bo ko ale ko tereke doma ko aka kurusi tige kabira le kaba kurufura kofe ko ako ale ma yala ciden tere la kurusi tumbewa ko yen ninde fo unyinin kali jabula folo ni ciden ko minye finiye ika dorokiyo ika tafiyo akake alikaba kurufura kofe na ko cie ka fini akake alikaba kurufura kofe abe fini sugu de ta fo jiyan ka wuli fini min tumbe ciden tere la fini min tunte ciden tere la ciden ye cie kone ka don fini danyoro de fiye ta fede sirlen bela o ciden ko akake alikaba kurufura kofe kulusi de be ela o ciden ko ka kulusi ka kale kaba fura kufe hadisa imbata doloki de be ela kulusi reta koro ciden ko ka doloki de ka kale kaba kurufura kofe fonnin ka famu harin na ma kulusi togofo fonnin ka fa wodi ato tumamu imamu na nawawi aye bonda do ce ka fini kan ka bila hakem minna ako akera tafe sa akera doloki sa akera kulusi sa ko bede benina hadisa imba bedeta شيرين بكو إيجار للمسلم إلى نصف ساغ فإن أبيت فإلى الكعبين وما أسفل من الكعبين فهو في النار شيرين بكو سلاما كفيني كو أكاك جلنغلا تشامانشلا أكون نيما شيء ولا أكنا كنا لكابا كرولا أكون من نيم فيمو فين جينا لكابا كرو فرا دوما كجري أكو بيتاسوما كونو كاسورو شيرين تريلا كلوشي تومبي أسابا ترى يري حديثا سالين لا شيرين يكلوشي سا نيالا آيا دوسا amado kuma fulan nano de la doni ke bolo me tire kulusi tumba tire la yo kulusi safana bon ko ambal mamuso do ko wali muso ka photo beye ale ka che ka telefoni kono ko ale be ce ta ko na le ce nyinin ka ba fo ko ale be ce de nyini o muso wuye o be chogodi bon ambe bilasira limin fo ce wuye ce ko ne wali muso a photo kana yi ka telefoni kono har ni be ce nyini muso ya an ko doni ke ba ko ni ci den ko muso ce ni muso sunna do na be nyogon furu aka nyogon ye foto to palashita foto ta yere ya haramu de fulo kele fulanna foto inte yeli implasita foto do beta abe muso do ka foto ta chogo do benya ni eya ye droba fontenya ninko me na yire nya kiran nani ye dro ibe ala kalinye minyi foto la ninte na ya suri donna la drobe nimisa muso do fana be foto ta chogo ba che juguya ni ya ye droye iba fo ne masenima me ni yire nya ya ye ibe nimisa parce que photo de ya ci juguya donc photo inte yeli placita donc ninte ewa fujaye ninte ujuraye ceenye ni oba la daga ye walli muso photo kaya ka telefoni kono ninte ujuraye kele photo ye haramu de chogo ya bela photo tali ya haramu ye chogo re carte d'identité photo ute ni photo chogo ale ka maraka telefoni la haramu de do ate beaye fulanna harin ni abe wa muso na be ceede nyine photo into palashita doni ke bawbolo donc ninte ujuraye nabe wali muso photo marani asababu ninte ujuraye abolo aka wali muso photo marali bila eko be munke sew ni nyemme nyininka kwambalma muso do de ko kulu be duba kono muso tobe bo ka sigi nyogon ka be baroke ale kelemba ka sokono ate fara muso ka baroke ko do ko alema abe kelenan sigi minna sokono be sika jinna bara bila mogola aka bo ka fara mogoka
ko yala le ka to kelen na ka sokono ne aka fara mo ka be chogodi bo sikata la mo mi silama min ni yere yado ni nyagambira mo wala ni mo be baroke me nyagambila mbese ku nafa kunya maria kubali ni silama sugu de kanye kateme silama ka ni kelembe yorola no be mo fara nyonya ni ka famu fulo silama min na bese ka nyagambi mo wala aka hera do ka silama do soro ni silama sugu de kanye kateme mimba kelena me silama ka nyagambi nyogona dole ke bawo ko abe bilade ni sababu dobe ni fitina be ni nyagambiru la fitina balanka dinala a ube ni nyagambira nunu na ka baro ye korofoli ude haramu kuma ude fofo korofoli kuma ude fo mo be amabo jamala ni nyai kelembe sigi me ni yere yado nindo na jamala ube nsigira ka fara jamaka nje sira fitina ni ka dinala haramu kuma ute fo gero ni baro yoro ina ikake mo chela ode kanyi kateme ikelena me ni yere yado ni nyagambira mo la mbe sira di fitina ye katinka dina be mbe sira de haramu kuma munum be fonte se ginyire mina hari ni ma dola mbulla membe jurubo soro ibe se kama bo mo la nina nini sababu ye bo ye mfo ikele ni be nyana fila re ikele inyana filendo nyaaye hari bunu wesiminu ka kitabu do kono ako minye baki nye bana bay al baras ako abeke sababu ye ko bila mo la yere wakati be ni ikelembe nyana fila wakati be ako be seko ako abe sababu ka bana sugu yere bilila nyana fi ko jugu ikele wakati be nyana fila obeke sababu ye yere ka bagi banai no semino ka fenna ko abeke sababu ko bilila yere ni nyemi fana fo abe seka sababu ko fana bilila shaytan baro ne na ya soro ni mo min nkelembe yoro la ibe jikiru de la ibe qur'an karawle la ube jikiru de la donc ebe jikiri munu qur'an kala munu na ulube ikoroshi kitanga kabo dinya ko juguma kanyana fite fo ilare qur'an te kala jikuru teke fo iteke wode ka jugu men ni mo minya amma bo mo wala dina fi ika fitina sirana fitina ika dina la ube kana do mo ka korofoli no haramula ikelen tara shigi ode la ki mabbo mo wala ibe qur'an kala ube ka jikuru la bashi tika wala Navy boys, I was in Bamboo, ni nyini ka ko ni be bo burusula ibange bagaw ifa woni baw mo iba soro ni be ta tungala sisan u ba fo e kata karamogo fe ikata lajje ni tama in kadila ube amandila o ko bange baga munun be nunu fo ye iba soro lu be burusula ube sallu be su ute dina nyado won munun be ni akida su ko nu sara ebe sallu kawa mo donu ke bawo ye mo filibantu tila kata tila yoro mafula bo karamogo munun be an ka burusula ni jama wuyi waya tobu nofe karamogo nunu yere mogo be se ka kiri tige ulu ka kafiriya ka teme jama min bu nofe filibanti jama be donu ke bawo ye difference do filibanti jama nyemaw ani jama wuyi waya to munun bu nofe u ye difference do ne nyogonje filibanti jama nyemaw be se ka kafiriya yoro dola jama min bu nofe ulu te kafiriya o yoro la parce que karamogo jugu munun be nu be fili ka be fili bantiya sirawuka konfi munun bu nofe ulu fana dara nin karamogo de la ute karamogo wore do nunute ute karamogo wore fana ka kuma mina ni ulute karamogo wore fana ka kuma te siga do ko ewa udusukun kono ni ulute karamogo yere ulu minye karamogo ye ubado ko be ko jugula karamogo be siga kafiriya akida munun bu la mun bu kafir ulu be kafiriya me jama min be unofe ni ale ye filibantire ata do de ale dara ni nade ujura be se ka di ale ma be se ka fo ale ma filibanti jahili abe filibanti ala ni ante se ka kiri tigale ka ko kafiri do parce que ata do ale dara karamo do la droba no fete bon ni hari e fana ye delila fa ya dalente ela parce que karamo be mundo ale kunna e ma kala ite fo e kalama ube ebe dina min yere la ude kafiri ay ulu tayinde kanyi
aw be sunna min na be fenni wa fo ma ko wahabiya nunu ye kafir da kanu lamme ale makala ate fo e kalama ulu be nunu nofe donc nyema nunu kiri be se ka ke ulu ka ku kafiriya parce que ulu ba do kaba ne jama woya min fule no fete ni te fendo dole ke ba ko nunu ulu amba fo ulu ma fini banti jahilu me ante ulu kafiriya Cheikh Salih Fawjan be nin fo nin chogola nin ka koro sifli banti jama nunu u kan nyema nunu ani jama min bu no fe u te kiri kelena Waalaikum salam amba no do hali du do jago ko da ko du mambo ni tare ni na mi ta ni ko so na mi to ni ko ba ti sera ti juma se ko ba mi se ma bu ti juma se ko bi da mi se ni juma se ko na bi da mi se ni se la no do ni fa unda ko se ni bala e ko bi fa ja tan fa ko ya na bi da gali ko juma se ni ko ali tarona so bi da bu ka bon ko ale be dugu min na ko misiri fula be ko sunna misiri be bidia misiri be ko sunna misiri tolu de be wala me juma te sallo kono ko bidia misiri juma be salli o de kono me har ni juma salli banu bu ka donkiru ke bu ka bidia bara woni ka fatiha tawni feunke yala ale be se ka sallu ko fe wa o bidia misiri ka sallu ko fe chogo ya fula de do anko munu bidiyani e cogoya fulade bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya do be o be mugo kafiriya kila bo silamiya kono bidiya do be o ye kabayira junubu de abi kanna ima bo silamiya kono bon ni mugo mi ale be misiri min na bidiya misiri min na ni bidiya de bu bolo min bi la bo silamiya kono no dankaniya be ale bolo akana sallu kofe misali la ni ewa su do bu bolo kaburu tugu do bu bolo sanyelema almami yere ni jama beta kaburu njera ka kantigeli ke kaburu ye ka wori din suma ka wori bila kaburu ka dafalen ke ni suye na ya suru ka bidia be ni chogola kafiri do salite sa akofe ni juma werete no ode te salli fana salli sunna misrila akana juma salla kofe ka juma sallite sa ni nye kafiri de ni bidia ba bolo mimba la bosila kono o dankana be bolo ibo do kana salla kofe chogo ya fulana be bidia minna kabayra jinure bono fatiha tamunu bo ube kay salli kofe e bo de do me bidia mimba kafiriya eto hari na ba bolo eta do abolo ete bidia do abolo mimba bo silamiya kono me salli kofe ubo ka donkilu munun ka ubo ka ewa fatiha tamunun ke ubo ka do sugu munun ke ubo kone ke salli kofe wo ba fo ni nye bidia minye kabayra junubuye atu labo silamiya kono ni ibe dugu minna ni juma wore ti bolo adagara ka salla kofe o ka bidia munu fule ni nye kabayra jinmu bidia munu fule ni nye kana faru ka bidia inkelela eki ka juma salli ikabo o ka bidia ka junubu buka fente e ka sallila wala bidia mugo ka kofe salli yeninde ka fura fula be ka ni salli robi bolo min ka bidia ma labo silamiya kono min ka bidia labo silamiya kono sunna mo koni ni salli yoro bi bolo dugo kono kana salla fula be si kofe min taba labo min tala talabo ni salli yoro bi bolo kana salli asi kofe ta salli sunna mo no festa salli sunna misirula de na ya soro salli yoro were ti bolo de sa ni faram fansha bena na ka bidia ba labo silamiya kono kana salla ko sallite saha ko chogosi na kabira ta labo silamiya kono sallito yoro were tibolo salla ko fi akabira bay kay akabira junuba yere kay ka salli sahara Bon ko ewa depuis sungalo jora ko nin carte kono ya ko sanfe ko ni su donna drosu ewa donna dro ko demisenu be wuli mankan na kiun kono u be balontaw ni feuna o yala nin de fo ba bange bagaw de la u be jondo folo
ni defo folo min ye ni mara sugu na ɲɔgɔnna kariw ni bɛɛ